Amita menaka. Wolomasiri tabaw bamanchone nga wale keba juguman ba mumbe na foma daisi ma binani uyo olu bone kulu bla kata minye na le cordon de message kabana ka kuma na repos éternel la. Menaka chenchem fuga kele minya nga wolomasiri tabaw ni ayasi taw ye kube ka para nye kelenge. Minye Musa ag atayri Musa ag ashratumani ye ni alere sente maye ay fasirike ka ci ama falai kele ingera chogodi minye ayesi chedonye utalono bikatu minye udagaro sigi krengrenela Mali ni Niger ale danche konkonnana kabini janvier kalo tle mugan ani duru munumunu salo bela jele kofe yu bolo turu yasa chogomina maunu bolomina misega lakana minaka ale ni Niger danche la chogomina okumu kelen konnana panguru nga munumunu salo senfe falai somine nana ka masa k'a ye k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko akabari in kɔnɔna fala ye min ye bamanjɔni dugawale kɛbaw ye u ka munumunu salo ni u dagayɔrɔ bɛ yen armée janvier kalo tile 31 an'u ye masaranga sɔ kɛ taa la ko ye fala ye a fɛn tununnen bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ye min ye bamanjɔni dugawale kɛbaw n'a bɛ fɔ min ma ko dayisi fala ye u ye duuru don fiɲɛ na k'u yɛrɛ ɲini u bolilen kɔfɛ ja min ye armée ka minɛnw ye wolomasiri taba minnu sigilen don AES gun kan bi u bɛ k'u jateminɛ k'u nɔbɔ n'u ka subahana mansiw ye yaasa se ka u taayɔrɔw bɛɛ lajɛlen dɔn o wulikajɔ de senfɛ sa a taara ye k'a fɔ ko min ye akabarikaw fɛ yen u ye dogo wɛrɛ sɔrɔ yen o la armée ale ye susuli ta ka ɲɛsin u ma ni pankuru ye maa min kun bɛ moto ka sa 10 ɲɔgɔn na a dɔgɔyalen Musa Aga Siratumani ka kuma na o de fatura o senfɛ nka a bɛ taa se maa 20 ɲɔgɔnna ma min ye bamanjɔni dugawale kɛbaw ye wa moto minnu tun b'u bolo o tɛ se ka mago ɲɛ tuguni o don kelen hukumu kɔnɔna na dɔw fana kun kɛlen don ka katakatanin fila fa tewu taji la k'u bɛna na u dɛmɛ ni o ye o katakatanin wo a bolibaw wo minnu tun b'a sira kan n'olu kan ka u dɛmɛ ka taa n'a ye o armée ka pankuru ye olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu o minɛnw tiɲɛni min ye miniti 30 o kɔfɛ armée ale ye nɔnfɔn bɔ tuguni ka taa ye k'a fɔ halisa maa minnu kun sigilen don ka taji kɔnɔ u bɛ ka jan labɛn yaasa ka armée yɛrɛ bali a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la u ni armée karilen ɲɔgɔn na maa 15 wɛrɛ buruna o kɛnɛ kan ka fara kɔrɔlen kan sabula a yera k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ye olu bugulen don duguma cogo min ye pankurutigiw ye o fana bɛ kibaruya d'u ma ten Menaka marabolo la alamisadon kɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa kofɔlen ninnu ye u ka minɛnw nana ban taji t'u bolo boliyɔrɔ t'u la waati min na u y'u senfa k'u b'u kunda Niger kan o y'a sɔrɔ min ye AES wolomasiri tabaw olu dafalen bɛ u ɲɛ ye u kun bɔ ani k'u bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ si ma kɔrɔ ani si ye o de senfɛ sa u ka kɛlɛbolo ɲɛma minnu tun bɛ yen maa minnu bɛ ko ninnu sigi sen kelen kan olu caman binna alamisadon kɛlɛ ka kɔn min ye nin kalo in tile 31 ye o y'a sɔrɔ kilomɛtiri 50 min ye Menaka masuruna na an ka wolomasiri tabaw ni AES taw faralen ɲɔgɔn kan fala ye u ye wulikajɔ kɛ pankuru kɛlen don k'u dɛmɛ bamanjɔlen dugawale kɛbaa fɛn fɛn tun bɛ sa n'o bɛ munumunu salo la dayisi tɔgɔ la k'a bɛɛ lajɛlen nɔbɔ u sigiyɔrɔ n'u dagayɔrɔw ka taa u sɔrɔ f'u dagayɔrɔw la min ye goni ye k'a jigin u kan dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma sa ko Intakabat o kɔrɔyan fan fɛ ka taa se Inakadewani fana o fana fanfɛla fɛ armée a y'u bila jagoya boli la k'u sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen bila pewu u ka minɛn minnu n'u bɛ baara kɛ n'a ye n'u ka mɔbili minnu bɛ yen batiriw min ye chargeur ni portable n'a minɛn tɔw ye u taara k'a bɛɛ lajɛlen to wulikajɔ in kɛlen kɔfɛ u ka maa minnu fana tun bɛ o fana kɛɲɛka fɛ olu y'a lajɛ sa k'u bɛ jan da armée ɲɛ fala ye ja armée nana bɔ olu de kɔfɛ sa ka balakacu k'o kɛ o la min ye cɛden minnu tun bɛ k'u ɲɛsin Kuluwo kɔnɔna in ma olu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Tina Fatumata o hukumu o marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ nana ye k'a fɔ a tɛ tigɛ a tɛ tugu fala ye u ye minɛnw wo min ye motow wo marafaw wo a bɛɛ lajɛlen bilala jalamugu ni sentɛgɛ fo min ye Moritani fanfɛla la o y'a sɔrɔ fana cɛden minnu fana tun bɛ munumunu salo la kibaruya dir'olu olu ma fala ye olu fana y'u gosi ka yɛlɛ n'u ye min ye bamanjɔni dugawale kɛbaa dayisi tɔgɔ la Musa Aga Siratumani ka kuma na fala ye maa 40 ɲɔgɔnna o de binna nin waleya ninnu senfɛ u ni armée
ale ni wolomasiri tabaw karilen ɲɔgɔn na min ye maa mafalenba kelen Musa ko ale t'o tɔgɔ dɔn o kɔni ye kɛlɛbolo bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ni Menaka marabolo la ale tun b'o bɛɛ lajɛlen kunna wa min ye nin se min sɔrɔlen filɛ nin ye min ye armée ka nin yɛlɛli min sɔrɔlen filɛ nin ye Musa ka siratuman ko wa ko bi dɔw bi jɔ kungotaw bi kɛ misiw bɛ bɔ baw bɛ bɔ wa min ye Menaka n'a marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen ye min ye maaninfinw n'u bolominɛw ye olu ka taa ni ka seginw kun daminɛna nka nin bɛna belebele fara kan bi dɔgɔjɔw ka se ka kɛ kuma tɛ sunkalo masurunya min filɛ nin ye maa caman mago ɲɛminɛw u bɛ ka wuli k'olu ɲini o hukumu kelen kɔnɔna na min ye armée yɛrɛ bataki bɔ fala ye ko min ye a ka barikaw fɛ yen min ye Mali ni Niger dancɛla wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ nin janvier kalo tile 31 a y'a to Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaa minnu bɛ yen n'o ye AGS ye k'a caman da walo k'a filenkolon ci wulikajɔ in kɔni sera sa ka min ye kun fɔlɔ la mototigi maa 20 k'olu bɛɛ lajɛlen bɔnna u nun na katakatani min tun bɛ yen ni taji tun b'a kɔnɔ k'o fana da walo k'o filenkolon ci o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni armée ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka wocɛw lajɛ minɛn min bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo ka t'i tɛgɛ da a bɛɛ lajɛlen kan maa minnu tun bɛ sa n'olu kun bolila kalo tile 29 o kɛlɛ ɲɛ u taara olu fana dɛnnen faralen sɔrɔ ɲɔgɔn kan taji ko k'u bɛna o mɔnɔbɔ ani ka se ka lajɛ ka minɛnw sɔrɔ cogo min na armée ye olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la o de senfɛ sa kibaruyaw y'a jira k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen maa mafalen min bɛ yen n'o ye Abu Algabasa Ismaili ye ale kɔni fatura janvier kalo tile 29 u ni armée ka kɛlɛ la Intagabatakaw fɛ yen min ye Menaka ale kɔrɔyan fan fɛ armée ale bɛ wulikajɔ la hali bi yɔrɔ in na sabula maa kofɔlen fala ye k'a ye maa caman fa dɛ a b'i minɛ k'i da k'i jɔ ka juru siri ɲɛna ka mugu ci la k'a y'o kɛ maa caman de la min ye Abu Algabasa Ismaili ye k'a kun ɲininen don yɔrɔ caman na nin waati laban in na min ye Menakakaw kɛlen ka nin kibaruya mɛn k'a jaru ye kosɛbɛ bi na armée bɛ ka fo ka tanu wulikajɔ ni cɛsiri ani baara kɛcogo ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye nin yɔrɔ in na fala ye sɔgɔmada in na an bɛ se ka min fɔ Menaka cɛncɛnfuga kɛlɛ la Mali ni Niger dancɛ la Akabakaw fɛ yen o de ye nin ye